Malidenw welela wote kɛ biro kɔnɔ bi kari juin kalo tile 18 san 2023 walasa k'u ŋaniya jira jamana sariya sunba falenni ko la. O de hukumu kɔnɔ Mouvement Mali Espoir ka coordination min bɛ sigida fɔlɔ la o wulila ka se wote kɛ yɔrɔ damadɔ la walasa ka baaraw cogoya lajɛ. Min ye coordination ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ye Monsieur Baye Boubacar Ba ni bureau national ɲɛmɔgɔ dankan sabanan fana don. Ale wotera bureau fɔlɔ kɔnɔ Bulkasomugu kalansoba la. Ani tile mɛ lajɛ jamana bɛɛ fo mɛ aw yɛrɛ presse mɔgɔw fo kosɛbɛ su tile aw sen an nɔfɛ baaraw la aw ma to kɔ nin baara ninnu na. N nana n ka bureau de centre la sisan n'o ye Bulkasomugu ye n ka kala ta bureau numéro fɔlɔ la. N tilalen kala tali la sisan ni n tɔɲɔgɔnw an yalala cour kɔnɔ ka wɔrɔw lajɛ an tɛmɛna bureau de vote dɔw la an ye ɲɛmɔgɔ minnu b'a kɔnɔ an y'u ɲininka ni degun t'u la ani ni kalata bɛ ka kɛ ka ɲɛ ani ni mɔgɔw bɛ ka bɔ u ko alhamdulillah depuis dugu jɛra jama bɛ ka don cogo min jama bɛ ka don ka kala ta. Bon n yɛrɛ ɲɛ bɛ mun na vraiment nin ye nisɔndiya ye an bɛ a ɲini Ala fɛ Ala ka ɲuman kun cɛ an ka laɲini ye mun ye kɛmɛ sigi la an bɛ se ka 99 sɔrɔ cogo min n'Ala sɔnna ma o bɛ kɛ ni jaabiw bɔra. Welewelekan da min bɛ n bolo ka ɲɛsin mɔgɔ minnu ma bɔ hali bi u ka essayer n'u tilal'u ajuw la n'o y'u magow ye u ka na kala ta. An b'o ɲini u fɛ cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan bɛɛ ka bɔ bɛɛ ka na kala ta. Kalata in ye bɛɛ ka hakɛ de ye. Hakɛ dɔ de don bɛɛ kan k'a kɛ. O welewelekan de bɛ n bolo k'a lase jama ma. Mouvement Mali Espoir ye ɲɛmɔgɔ ye commune 1 na bureau national dangan sabanan ye n ye. Commission d'organisation sigilen don ministère de l'administration territoriale la o commission finance présent ye n ye. Sigida ɲɛmɔgɔ fana tun bɛ kɛnɛ ka ye. Olu bɛɛ ka jateminɛw y'a jira k'a fɔ baaraw bɛ ka kɛ a ɲɛma. Ne tɔgɔ Makono Tarawele. Ne ye Bulkasomugu dugutigi ye. Vraiment ko taabolo y'an nisɔndiya kosɛbɛ. Vraiment baara bɛ ka taa cogo min na an b'a ɲini Ala fɛ baara ka se ka laban nin kɛcogo la. Dɔ ka fara an ka tɛmɛ nin kan quoi. Mɔgɔ kɔni bɛ n ka na. Mɔgɔ bɛ n ka na. An nisɔndiyalen don. Mais welewelekan min da mɔgɔw ye an y'o fɔ hali depuis kunun fɔ sisan mɔgɔ ka bɔ ka na quoi. Muso kana salaya an b'an ka hɔrɔnya de nɔfɛ. Donc ni jama bɔra laɲini bɛ sabati quoi. Wa ka ca la fana laɲini bɛ sabati fana. Mɔgɔ bɛ bɔ fana mɔgɔ bɛ na. Comme tɔlikɛlaw bɛ sugulatalaw bɛ olu bɛɛ bɛ kɔfɛ u bɛɛ bɛ tila ka na. Ne ye monsieur Afa Zankura Dunbiya ye ne ye maire ka dangan filanan ye commune mairie la. Ok bon n kɔni n bɛ se ka fɛn fɔlɔ min fɔ fɔlɔ o ye ka foli kɛ ani barikada kɛ maliyɛn cɛ ni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen parce que n'i y'a mɛn ko bi kunun de tɛmɛna n y'a ye fɛnɛ maliyɛn bɛɛ de mobilisera pour que nin baara in bɛ se ka san sɔrɔ cogo min an b'o kɛnɛ de kan sɔgɔmada in na. O sɔgɔmada in na fɛnɛ n nana n ye bureau de vote in bɛɛ tour kɛ n y'a ye mɔgɔw kɔni bɛ ka na mɔgɔw bɛ ka na dɔɔni mɔgɔw bɛ ka na dɔɔni le rythme est normal. N yɛrɛ votera fɛnɛ basigi bɛ vote kɛyɔrɔ la force de l'ordre n'o ye sécurité mɔgɔw ye olu bɛ yan assesseurs ni président de bureau fɛnɛ bɛɛ bɛ yan baara bɛ ka kɛ normalement fiɲɛ foyi tɛ baara jɛ. O ye fɛn fɔlɔ ye n'o ye tanu ni k'o lase an ka Mali autorités ma ani an yɛrɛ collectivités n'anw ye maires ye an bɛɛ lajɛlen ka foli ani dugutigiw ni population bɛɛ lajɛlen de ye nin convergence kɛ pour que nin baara in bɛ se ka san sɔrɔ cogo min. Filanan ye min ye élection rythme normal de ye nin ye. N bɛ min fɔ aw ye ka taa 1992 la ka na bila bi la ne ye vote bɛɛ kɛ nin yɔrɔ kelen in na donc n ye vote bɛɛ kɛ rythme de ye nin ye mais généralement sɔgɔmada fɛ préoccupation caman bɛ mɔgɔw la. N'o ye kɔɲɔw ni mariage ni fɛn caman bɛ yen musow bɛ kɛ tobili fana la mais ni midi tɛmɛna dɔrɔn mouvement de cafouillage bɛ daminɛ mais généralement a bɛ maîtriser mɔgɔw bɛ voter ka ɲa donc sinon pour le moment on peut dire alhamdulilayi baara bɛ ka kɛ ka ɲa et je pense que c'est très bien dans l'ensemble merci. Ne tɔgɔ Worokɛ Jakite ne bɔra Kalabare kɛ ne la ka na voter yan awɔ ne ka centre bi yan parce que n kun bɛ yan de transfert o fana ɲina ma quoi. Ɲinana transfert kɔ ne bɔra Adekɛni la bureau 17 a ka fisa awɔ
a ma gɛlɛya sɔrɔ ne ma gɛlɛya sɔrɔ n ka cɛkɔrɔba ta de bɛ ka ɲini n bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ de la n tɛ n yɛrɛ ta ma gɛlɛya sɔrɔ parce que n votera ka ban filɛ ne bɛ welewelekan min hali bi muso ka bɔ Mali muso bɛɛ muso ni denmisɛnninw bɛɛ ka bɔ fɛn fɛn si sera san 18 ma bɛɛ ka bɔ ka na voter ka n'i ŋaniya yira wa ŋaniya kelen de don bɛɛ ka jɛ ka na wuli ta n bɛ wele bila Mali muso bɛɛ lajɛlen ma denmisɛnnin bɛɛ muso n'i ko muso ye ko denw n'i ko muso ye ko denbayaw Ala k'an ni sababa bɛɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma c'est a yɛrɛ n cɛ a ka bonya na c'est ka tile ɲɔnba c'est أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أم على فو كألا كرافو كشخص جاني فو كشخص مالا فو كأنفا بوي فو كاني بركة دالين بنيورو بدلو مودي جيباني هوري بالمك نو شخص ما غلاي على دامو كما مصطفى الرسول صلى الله عليه وسلم على من مصطفى ما أيا بيت أيا غرو كذا أمو كينما نو شخص ما غلاي شان أنا منا على شيء كان نمر لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم باي أما دورة فما فلا بجي أنا نودي جوال جوجو مرولا بنسي مارسي كان نوم بورا جيس لك نالي بلا كان أنفع لامني ni مغو بورا جينا بوبو ملكا بوبو أنا ما دم بوبي بويدو ni ibte ka fute mo nyando wallahi ni shane de ni ba do ko ni mo gore ko ni adama de dafa ni adama de hakika de amma phosphate ne ka je ko ni chedete kuma kele wani wi atara jebe safe akotara jebe safe o shane ya ore anga buye kanu anga ke buye ka jomuso anga ka ko ruwa muso anga ka ke kala ne nyumai ala kan dusu ni ga kala ni ga kala ta shane de kama ana kuna o shane ana kuna shama amna kuna shama tijani ana kuna fato de nyumai am asimi for dansitala asimi ye jamana bo bole president jona mano sara kan baranke baliye alma dew kasa alanye ukaka asimi ne to ko gana magaji shane modi almo shane de nyoro di sahel haydra shane kay buye kay amba shaka joya dudala ne nuku nyado shane mambe sa no feri ni mam ke ba shane kelen be gana magaji be ni dama kan kunna ba kan explosion no fe kambe buye fe fanga salihina sigila ka haydra gunduru jamaje ala kamin ala ka jamana sumaya ala ka jamana suma ala ka kisa toroma abana namu to madame Jakte Kani Juara mbora kanga kalata nyebala nyebe tinye fanana ala ka tinye deme ala ka barika do ala ka shidi ala ka kenyadi ube to mun fa ala ni ala kira ka to duma ala kan kisi dongo do kanda kan kantige isembali isentali bolo bala beke kada kumun kanta do ala de badon ube wari mun no fa ala ka wari tinye bolo ube wari mun no fe ki ba ka faso dewna ala ka wari nagashu bolo mogo ya nagashi ala ka nagashi mogo man nagashi ala ka nagashi mogo be jamane kungora tala ka barika do tigila ala naka kira bole ka man kuntigi Muhammadu kanu ka sallallahu wa yasim naka jamai les 7 colonels ou quoi les 5 colonels ce n'est pas les 5 colonels les 7 colonels premier ministre des affaires étrangères non lu ma son fait montage nay ala ku jamala kira ka sangorata nere fighting tigi merci ala be mundo ko de ni yanye filidabo duguma kalanso kono jelibugu la yenno mi ye shekne kalandenw ye no ye nyoro sherifuke buye haidraka kalandenw ye u chama tumbe kene kan anya ye u chesrilen tundo kusebe ka wote kelaw blasira u ka wote ke biro nyinenina Kasum Kulibali dumazana nafaji bo insha Allah amone dependana sokomanduna 8h30 bangun nana soro baraw be cogo mina fambe cogo mina mogo be kana amba fe mogo kana cogo mina mogo be kana ti ambe ka wasa soro Allah fana ka donga fo mogo be ni butena insha Allah akanga ke cogo mina la ni yere mogo kana cogo mina mogo be kana o cogo la insha Allah angone an wasalo mogo na cogo la kusube insha Allah angone anye shana ka kalandu yi ay buye ka mogo yi ba angone suude dro suye jume ne buye an koramo ko ni nale ko mindro an woni be ndro anta fomuna ay o te an fepio ale ko ni da an nyama nale ko mindro anta nyeni lo tukuni o ko na ambe tadron an woni sude fona na ile matuma mina ka fo ay ayaketa tukuni ambe taw bolo fona kan inshallah o ko ni o de an woni be tindronde an woni ban karamo bolo ko mi sude dron suba ko ba bolo to mina ambe tindron inshallah an woni be ala de dele ale ka hakilna mana ke mi jamana kono inshallah wala ka baranunu keti et puis yangu dumasana ko ni vraiment ambe yoro mina sokoma fo 600 mogo be kana cogo mina ambeka mogo ye cogo mina abeka ni soja kusube abeka ni soja kusube o de ala sago buya bala inshallah ambe kalata en fait fla be kalata bon ambe kolosila et puis ambeka mogo korwa do be na ba soro to mama no bulu ambe bla unya kata munuka nga
votu yɔrɔ yurula saliw yurula an bɛ taa bila u ɲɛ ka saliw yurula o kɔni parce que nin ko kɔni na an t'a fɔ a bɛ taa o tɛ yen o t'a la quoi e nɔ an tɛ ka gɛlɛya sɔrɔ baara la o kɔni gɛlɛya fɛn fɛn an yɛrɛ farisogo sɛgɛn bon an dun nana o de kama fana an tɛ ka gɛlɛya sɔrɔ la pewu bon mɔgɔ tɛ k'a fɔ an dɔnbaga dɔw bɛ fɛn o tɛ ni kɔni nana ko i dɛsɛlen de don dɔrɔn an b'a ni a ye jamu lajɛ i kan ka taa yɔrɔ min na dɔrɔn an b'a yir'i la taa nin yɔrɔ la kuma min bɛ tɛmɛ an cɛ o ye dɔrɔn de ye donc baara yɛrɛ tɔ bɛ cogo min na o bɛ e min bɛ taa sa o bɛ e de bolo inchallah ala k'an bɛ sa aw ma aw ni ce aw ni baraji ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. an bɛ ala tanu bisimilahi an bɛ ala tanu an bɛ nin kɛnɛ kan anw nana nin photo kɛ in na nin photo in a diyara adamaden bɛɛ nin de ye ka da kan an fa bɛ fɛn o fɛn mun ka da a nin ye an b'o de baara in ka ye n'a ko an ka sigi an bɛ sigi n'a ko an ka wuli an bɛ wuli an bɛ aw fo an b'aw fɔ tagasigi mun aw bɛ nin ko in na ala ka bɛɛ dɛmɛ ala ka jamana lafiya ala ka jamana lafiya ala ka jafiya ala kana shani baraka n'an fa buye baraka ya rabbi an bɛ laɲini mun ɲini jamana ko la an bɛ fɛn o fɛn mun buye bolo ala ka sini kɛnɛ laban ko ala ka d'an fa ma ala k'a mɛn kalandenw ɲɛ mɛnnen to a la n'a ye fɛn o fɛn mun ka da dusukun ye ala ka dusukun lafiya ka hakili lafiya ka anw yɛrɛ lafiya an b'a ɲini kalandenw bolo ni buye ko k'an ka wuli su an bɛ wuli su n'a k'an ka wuli tile an bɛ wuli a nɔfɛ n'a ye kumakan mun fɔ ala kana kuma fosi ma an tulo ni shani den ka kumakan tɛ elen ala k'an dɛmɛ ni baara ɲuman in na kabini an nana an y'a ɲini cogo min mɔgɔw bɛ kana cogo min hali bi an bɛ ala deli adamadenw kana ten nɔ u bɛ na yan nɔ lafiya kɔnɔ cogo min bɛɛ ɲuman ka taa bɛɛ ɲuman i sɔrɔ i ka so kɔnɔ hɛrɛ ni baden an ɲuman nana cogo min ala k'aw fana ɲuman lati ala k'a bolo bɛ baara in na ka jamana basigi ka hakilisigi d'a ma ka bɔ yen hakilisigi jamana ko a ka d'a ye cogo min ala k'a ka ye n'a mɔkɛ barika shatiyani barika na an fa an mɔkɛ shama la hɔrɔma n'a barika ala k'a da an fa ma ni kalanden ni kanubaga bɛɛ lajɛlen sanu mustafa an b'aw fo a ka baara ɲuman na ala ka jamana lafiya ala k'an ɲɛ mɛnɛ to ɲɔgɔn na ya rabbi ala ka silamɛya ta ɲɛ ka kafiriya nasi ya rabbi ka biyo kɔrɔta ka ni wi ala ka kɔrɔta ɲɛ bɛ sanfɛ an y'a ɲini ala ka shagane bolo ka ina fa shahama la bolo ka barika d'a ma ka fɛn bɛɛ lajɛlen sala rasul an ye kɔlɔsili min kɛ Filidabo duguma kalanso la n'o tɛ Bolikasomugu kalansoba la o de ye mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ sigilen don a kama kalanso kɔnɔ ye walasa ka mɔgɔw dɛmɛ u ka vote kɛ bureau ɲinini na. Awɔ fan n'o jamana awɔ ne tilala ka ban vote la ka ban bon n y'a faamu cogo min na gɛlɛya dɔɔni bɛ gɛlɛya jumɛn bɛ yen o ye minnu bɛna vote o tɛ k'u ka bureau de vote ye joona quoi voilà an ka jamana nɛgɛ ni mɔgɔ kalanni man ca kosɛbɛ ten donc fo dɛmɛ ka kɛ k'u dɛmɛ k'u ka bureau de vote ɲini joona ka se k'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ sɛgɛn yɛrɛ k'u b'u sigi surtout musolaka ninnu donc ni m'u ka bureau de vote joona sa a b'u timiya k'u ka vote la u bɛ taa mais dɔw ye nin kɛ sisan vote wɛrɛ tɔ min na n'u ye sɛgɛn sɔrɔ nin na vote tɔ min na a dɔw bɛ se ka timiya k'u ka nali la alors que a tɔ bɛ kɔfɛ hali bi donc o ye gɛlɛya dɔ ye quoi ka k'u dɛmɛ k'u ka bureau de vote retrouver ensuite k'u dɛmɛ n'u ka bureau retrouver k'u ka carte d'électeur d'u ma quoi wa n'u ka baara o ye u bɛ ka nɔgɔya don mais u tɛ boli kɛ parce que o wari an ka jan o wari an ka jan timiyaba tɛ mɔgɔw la quoi awɔ 36 777 o y'o ci bon mɔgɔw b'a faamu bɛɛ t'a faamu joona parce que n bɛ se kuma kelen kan toujours o kuma jumɛn ye an ka jamana tɛ jamana ye ni maa karanta ka ca kosɛbɛ u tɛ boli kɛ ne yɛrɛ ye n ka bureau de vote ɲini ten de mais ne b'a dɔn caman tɛ se ka u tɛ ni y'a ye numéro dɔ yɛrɛ kuma tɛ ka k'u b'a don donc o y'a gɛlɛya dɔ ye quoi sinon o y'o kɛ o b'a nɔgɔya jamana ni jamana mɔgɔ kalannen ka ca n'o ye kɛ dɔrɔn t'u yɛrɛ sɛgɛn n'a yɛrɛ bɛɛ b'u ka bureau de vote retrouver o b'a yɔrɔ dɔn fɛnɛ voilà mais an ka jamana ni jamana min ye a mɔgɔ kalan ni ka faamuya mɔgɔ faamuyali ka se hakɛ ma o man ca quoi voilà o gɛlɛya bɛ yen fo ka dɛmɛ ka ko sara kan quoi élection na. Bayi Buwakarba n'a nɔfɛ jama y'u ka taama kuncɛ Ɲarela kalansoba la sigida 2nan kɔnɔ yen fana i n'a fɔ u ye yɔrɔ tɔ minnu yala jama bɔta fanga kun man bon kosɛbɛ mɔgɔw tun bɛ ka don kelen kelen k'u ka vote kɛ ka bɔ k'a fɔ wele bilara malidenw ma u bɔra walasa u ka se ka kala fili sariya sunba in ni minnu b'a fɛ ni minnu t'a fɛ o ka dɔn anw kɔni an bɛ kala fili yɔrɔ la jaabi ma di foyi tɛ se ka di fɔlɔ an b'an sigi ka jaabiw makɔnɔ ni jaabiw bɔra anw kɔni b'a ɲini maliyɛnw fɛ a mana kɛ jaabi o jaabi ye bɛɛ ka bɛn o kan k'a dɔn k'a fɔ a dilanna tilennenya kɔnɔ a dilanna ladiriya kɔnɔ a dilanna walasa bɛɛ lajɛlen ka na ni min ma na ayiwa bɛɛ fɛnɛ kɔni tɛ se ka na nka ni min ma na an tɛ jigin o la an kɔni b'a ɲini ni jaabi min bɔra malidenw bɛɛ ka sɔn o ma u k'a dɔn k'a fɔ o ye jaabi ye min ye u yɛrɛ ka sariya sunba a tali hakilinan kɔnɔna ye ala sago aw sago. Ne tɔgɔ Umu Sidibe mouvement Mali Espoir commune 2 an bɛ Ɲarela centre de kɔnɔ
non depuis sɔgɔma 6h an bɛ yan nɔ mɔgɔw bɛ taa ni ka segin la n bɛ se ka fɔ alhamdulilayi mɔgɔw bɔra yɛrɛ de an bɛ yɛrɛ min na kɔni mɔgɔw bɔra tɛ ka ba sigi sa mais bɛɛ bɛ ka taa ni segin kɛ gɛlɛya ma kɛ parce que kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ bɛɛ bɛ ka na tranquille k'i ka vote kɛ ka taa mankan ma bɔ a la donc alhamdulilayi an b'a ɲini mɔgɔw fɛ ka bɔ ka na voter ni ye jamana ko de mɔgɔ ko tɛ mɔgɔ kunkolo t'a la mɔgɔ fosi t'a la an bɛ mali ko de la donc bɛɛ ka na i sago ta an bɛɛ ka yɛrɛ sɔrɔ ni ala sɔnna mouvement taa ni ka segin de mɔgɔw tɛ ka sigi mais mɔgɔw bɛ ka na ka taa. Ne tɔgɔ ye Bagayogo mouvement Mali Espoir coordination commune 2 alhamdulilayi o yamaruya bɛ ne bolo donc en même temps bureau national fɛnɛ na n ye o vice président ye 7e vice président actuellement. Bon an bɛ hukumu kɔnɔ o ye an ka sariya a bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na donc o projet mun ladonna yaasa k'a lakile k'a bila sariya yɛrɛ minɛn kɔnɔ n'o ye vote ye donc an b'o de la k'o ko bila sen kan yaasa a ka kɛ tiɲɛ ye en tout cas anw bɛ yan mouvement Mali Espoir tɔgɔ la an bɛ en même temps maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛnɛ tɔgɔ la yaasa sariya in bɛ se ka ta en tout cas anw ka niveau la ni an ye jateminɛ kɛ anw y'a ye Mali ka ɲɛtaga caman b'a kɔnɔ donc minnu m'a faamu an b'a fɛ u k'an rejoint k'a faamu yaasa an bɛ fɛ ka min ɲini Maliko la o ka kɛ tiɲɛ ye n'o ye oui o de ye anw ka mobilisation kun ye commune 2 la ani Mali fan bɛɛ. Bon évidemment c'est comme gɛlɛya tɛ yen en tant que gɛlɛya mais adamaden ko la i bɛ taa sɔrɔ peut-être faamuyabaliyaw bɛ se ka kɛ mais an y'o baara camanbaw kɛ pour que ka se mɔgɔw ma k'u sensibiliser ka se mɔgɔw ma k'u lafaamu pour que u ka se ka fara an kan an y'a faamu cogo min na an ka se k'u bila an ka niveau la donc je crois que a bɛ se ka kɛ ni gɛlɛya yera la u bɛ se ka k'o yɔrɔ gɛlɛya ye sinon fo ɲɔgɔnko gɛlɛya ma ye ani mɔgɔ si cɛ ani tɔn si cɛ bon an n'an sigiɲɔgɔn cɛ fɛnɛ o gɛlɛya ma ye en tout cas vraiment an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi bon sɔgɔmada in na fɛnɛ depuis an bɛ yan fo sisan a bɛ ka dérouler correctement comme an bɛ k'a ɲini cogoya min na sitanɛ foyi ma bɔ a la mɔgɔw kɔni bɛ k'u ka vote kɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni dɔɔni bon an bɛ komi mɔgɔw b'an bolo minnu bɛ mɔgɔw orienter depuis da la minnu bɛ se k'i dɛmɛ k'i tɔgɔ ɲini n'u m'i tɔgɔ ye téléphone fɛnɛ bɛ yen donc yaasa i bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la en tout cas an kan ka effort fɛn o fɛn kɛ min bɛ se k'a nɔgɔya an kɔni b'o minɛn kɔnɔ yan. Bismillah rahman rahim awuzu billahi minash shaitani rajim ne tɔgɔ ko Aja Dumbiya ne bɛ bɔ Ɲare la an kɔni nakun ye wi de an bɛ wi fɛ a b'a nɔ a b'a nɔ vive wi an bɛ sa wi nɔfɛ an ka hɛrɛ bɛ wi de la faso ko de don an den ka ɲɛtaa b'o de la an ka sigi ɲɛsigi y'an denw de wi wi wi